i n'a fɔ a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 ɲɔgɔn kan an tun ye wulikajɔ dɔ sabati ka na se Lafiyabugu ɲamanbɔyɔrɔ la ɲamanbɔyɔrɔ min ni a tugulen don Lafiyabugu kaburu dɔ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ ko ɲamanbɔyɔrɔ a kɛlen don degunba ye sigidalamɔgɔw ma an ye seereyaw ta minnu y'a jira k'a fɔ ko ɲama in a caya kojugu yan nɔ a kɔlɔlɔ a kɛra sababu ye ka maa caman bana a kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman lase u ma sigidalamɔgɔw ma u ye seereyaw kɛ i b'a ye k'a fɔ ko o waati an b'a kɛ tuma min na o y'a sɔrɔ a cɛliw daminɛra fɛn min ye an ka entreprise ba dɔ fɛ ni o ye Toguna ye i b'a ye k'a fɔ ko dɔgɔkun damadɔ kɔfɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko ɲama in hali n'i ko k'i bɛ a lajɛ estimation na i b'a fɔ ko min cɛra la fɛn fɛn 80% an bɛ se k'a fɔ ko o cɛra ɲama in na donc ɲama min n'a tun bɛ wele ko Kilimanjaro n'o bɛ tali kɛ kulu janba dɔw kan tellement que ɲama in fana tun ka jan kojugu i b'a ye k'a fɔ ko sisan Toguna mɔgɔw ye wulikajɔ sabati walasa ka se ka ɲama in k'a cɛ donc a 80% an bɛ se k'a fɔ ko o baara kɛra an kɛrɛfɛ voirie baarakɛla dɔ bɛ yan nɔ min bɛ ka participer ou assister ɲama in cɛli la an bɛna kuma d'a ma ka se ka dɔɔni fɔ an ye ɲama in cɛli procédure la n baarakɛ ninnu la. Wala. E bɛ se k'i ko fɔ an filɛbagaw ye. Bon ne tɔgɔ Mamadu Lamini Sanogo. Mamadu Lamini Sanogo i bɛ baara kɛ yɔrɔ min. Mairie de district voirie ka bolofara min bɛ ko mairie ka bolofara min bɛ ko voirie ne bɛ baara kɛ yen. Ayiwa an filɛ nin ye ɲamanbɔyɔrɔ la ɲamancɛyɔrɔ la dimanche parce que a bɛ bɔ yen nɔ fɔlɔ mais bi a bɛ ka cɛ de donc an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ nin baara in e yɛrɛ ɲɛ b'a taabolo la cogo di. Bon alhamdulilah n bɛ Ala fo k'a barikada Ala ni sen na tun bɛ barika ɲama in mɔgɔ caman yɛrɛ ko ɲama in tɛ se ka cɛ ne yɛrɛ min filɛ mɔgɔw bɛ ne ɲininka ko est ce que ɲama in bɛ cɛ n k'a bɛ cɛ ko n b'a d'a cɛbaga ma ko n'a dira a cɛbaga ma k'a bɛ cɛ bon an tor'o la sero nana a y'a cɛ e yɛrɛ ɲɛ bɛ i ye ko fɔ ko ban ɲama in kɔni a banna ka ban yɔrɔ jɛra kasa tɛ mɔgɔw tɔɔrɔ ɲɛ bɛ so in nɔ ni sotigi y'a ka du bila k'a sababu kɛ ɲama in ye ka yɛlɛma pewu a ka musokɔrɔba de tun bɛ yan a ye musokɔrɔba bɔ yan musokɔrɔba ka lo se fan wɛrɛ fɛ ɲama in a cɛra a banna a jɛra seru Ala de bɛ se k'a sara mɔgɔ se k'i mɔgɔ ni ɲɔgɔn sara ɲama in cɛli ka bɔ mɔgɔw da la surtout nin an bɛɛ bɛ laban kaburudon in de la bɛɛ bɛ yan an bɛɛ somɔgɔw bɛ yan ɲama in cɛman in da la an ta dɛ folikan min bɛ ne bolo ka sew fo k'a barikada yalima ɲama in a cɛlen filɛ sisan a bɛna continuer ka kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye ou a bɛna kɛ cogo di tuguni de. Bon n'a ma ban mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ o la parce que a ma ban cɛ la fɔlɔ n'a banna cɛ la an fana ɲɛmɔgɔw de bɛ yen mun kan ka décider a bɛ k'a ye ɲama ye bɔ ou bien a tɛ bɔ parce que fɛn bɛɛ k'i ta fɔ a la a bɛ kɛ a tɛ kɛ o bɛɛ ye fu de ye faamaw de ye mairie de y'an kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye o faama kelen de bɛ se k'a fɔ a bɔ ɲama bɛ bɔ ou bien a tɛ bɔ ka yɔrɔ wɛrɛ yira mɔgɔw la ɲama bɛ se ka taa bɔ yɔrɔ min n'o carré kɔnɔna falen don ɲama na dewu dingɛ kɔnɔna wala Lafiyabugu dɔrɔn tɛ mɔgɔ bɛɛ dingɛ kɔnɔna nin bɛɛ bɛ an ka ɲamanbɔnyɔrɔ ye hali baara kɔnɔna a bɛɛ ye ɲamanbɔnyɔrɔ ye mais ça c'est pas bon bon nin bɛɛ bɛ na ni faamaw tɔgɔ cɛnni de a man ɲi i y'a mɛn voilà. I n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko Bamako a falen don ɲama na kosɛbɛ dingɛ kɔnɔnaw badagolow kɔdagolow a bɛɛ lajɛlen falen don ɲama na kosɛbɛ bɛɛ b'a ye k'a fɔ ko nin waati in na an bɛ se k'a fɔ ko ɲama n'a cɛra a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛnɛya sabati kosɛbɛ parce que jɛlenya tɛ yɔrɔ o yɔrɔ sanuya tɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko sosow olu jatigɛ o yɔrɔ ye a caman na i b'a ye k'a fɔ ko a yɔrɔ ani bana tɛ ban tuma si ka ɲɛsin dugudenw ma i b'a ye k'a fɔ ko ɲama a cɛra ɲama min an balimakɛ y'a fɔ cogo min na maa caman yɛrɛ tun bolo k'a fɔ ko cɛcogo t'a la parce que tellement ka kun ka ca kojugu mais a yɛrɛ ka kuma la Seydou Nantunbe Toguna o nana ka na wulikajɔw bolola ɲama in a cɛra a daga bɔra Lafiyabugukaw da la an bɛ don min na i ko bi nka mun de bɛ se ka kɛ walasa a kana se ka nin ɲɔgɔnna aliru sɔrɔ tuguni et pourtant o dun bɛɛ n'a ta diɲɛ don o don an ka concession n'o o ye an ka denbayaw ye an bɛ continuer ka ɲamaw k'a produit ni ɲamaw n'a produira ni mɔgɔw tɛna u ka ɲamaw t'u fɛ yen nɔ f'u ka bɔ ka taa a bɔn yɔrɔ dɔ la et condition kan ka créer ɲamabɔrɔw ka se ka lasɔrɔ et condition kan ka créer davantage aussi pour que ɲama ninnu ka se ka bayɛlɛma parce que Ala ye Mali garisigɛ k'a kɛ sɛnɛkɛ dugukolo fɛnɛ ye sɛnɛ bɛ ɲɛ an fɛ yan nɔ et ɲama jɔyɔrɔ fɛnɛ a ka bon sɛnɛ la kosɛbɛ déchets minnu bɛ bɔ a la olu bɛ se ka sababu ye ka se ka an dɛmɛ kosɛbɛ ka se ka nɔgɔ ɲuman sɔrɔ walasa k'a kɛ an ka nakɔw kɔrɔ nin kun ye aw balimakɛ Elbasi Cam ye ka wulikajɔ sabati ka na fɛn min ye Lafiyabugu ɲamanbɔyɔrɔ la ka na a yira aw la effort min fununa yan nɔ walasa ɲama bɛ se ka cɛ cogo di voilà comme vous pouvez le constater yan yɔrɔ bɛɛ kun ye ɲama yan kun ye montagne yɛrɛ de ye kulu ɲama kun kɛlen ka kulu yɛrɛ de former jusqu'à présent a cɛli bɛ sen na machine filɛ au loin cɛliw bɛ sen na jusqu'à présent et halisa an ɲɛsinnen filɛ so min ma i b'a ye k'a fɔ ko an balimakɛ ka seereya la yen dutigi o labanna ka déménager ɲama sababu la kasa min b'a la nɔgɔ min b'a nɔfɛ soso min b'a nɔfɛ banakisɛ min b'a nɔfɛ
o y'a ka du bila ka taa yɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ la ɲaman ko sababu la an b'a jigiya k'a fɔ ko a cɛlɛ min filɛ nin ye sisan o na wuli ka jɔ sabati ka segin ka na a ka so. A banna.